l'euro. Déwali Tobia. Ah, Jérémy Tangara. Donc, vous devez faire ma wala. moi, là, où le zébe, c'est nous. Où le zébe, on peut le jouer, toi, c'est où le zébe. Easy, non. Tu as dit, nous connaissons des affaires. Oh, mais il n'est pas pour miner. Et vous n'avez pas là. Petit casse. Petit casse, tu refais pas là. Il faut le focus now. Chegar la, ni ma frati gado, bigaji. Non, tu as fait, il va rouler, tu refais now. On est avec un strana, on t'en fait. On est avec un non, mais un strana, ça allait te tuer. Non, petit tout, non, mais là, il m'a fait moi. Non, il faut un casse sur une Varan, fait le tour, balancer à chef. Amenani, mais il n'a pas bon. Non, chef, il est bon. Ah, Varan, Varan. Caramba, Varan. Oh, petit casque à ton journal qu'on a bête trop voilà. Voilà, nouvelle nouvelle. Tu vas entendre de faire na air trop par là. Commissaire Suleiman Sanogorero. Varan. Commissaire Suleiman Sanogorero. Il m'a fait commissaire Suleiman Sanogorero. C'est un bon petit à moi. C'est pas pour le dos. C'est pas pour le dos. C'est pas pour le dos. Quoi c'est pas pour le dos. C'est là là avant attaque nous bec là-bas. Regarde, voilà. Regarde vous savez. Quoi et 3 jeunes non inconnus. Voilà qui sont sur la moto taxi. Qui attaquent régulièrement les femmes dont une femme appelée Dougouville Maman. Elle est griot. Il attaque les griots, Jelly Saré à la porte. Quand il a attaqué Karamogo Weze. Donc, 100 personnes dans une rue de Calaban, Mayambougou, Banagabougou, dont un jeune. Tchangara Stario. Oh, il va remonter. Il va à la main. Il va remonter. Calice. Monnaie. Tu vois, donc, dans mes belles secondes. Oh, mangi du mère de wallahi jeli baro ye faratila ko pelepele ba de kɛ mun mana bele kun na jara dengani kun sɔgɔ cɛ denmisɛnya kɔnɔ n'i ma dɔ den kunkolo sɔgɔ sare cɛ o b'i ka denmisɛnya mun nafa ɲa cɛ n ko ye mana bele bɔ cɛ ma n ko y'a woro n y'a mesurer de ka o ma e denmisɛnnin na cɛ a bɛ taa cɛ i si kɔrɔbayara nin ko nin ma cɛ anw ma denmisɛnya jabɔ sa sare cɛ n'i ma denmisɛnya jabɔ cɛ n'i bɛ fɛ ka ɲɛnatigɛ i jija i k'a jabɔ n ko n y'a susu i ma y'a woro a woro sisan mais e bɛna mun de kɛ nin na sisan cɛ k'a kɛ na la kɛ a ye jɔn ka na e jɔn ka na wa duguliba bɛ ka na kɛ ayi ne t'o dun dɛ kana dun basaso nin woro a n'a ku genge ko an denmisɛnnin ma ko basasogo ka di ni sasogo ye yira ko ɲuman de ko cɛ basasogo ka di koyi ni ala cɛ kunu ka bentigi wele kala ni chenche u ka bara damne ni gardien nunu te foyle ya no teba mini boba keko wale bile ne bina mama wele ka gardien changer e ka bi fale lele sokone konna la wari be di ma kalo sara la dumuni be di ma kuma be kani sigi doro teba mini ere ka yoro le alaje ne téléphone taka mama wele sisa Askai ne uradi la belewa amele ne bido kulubali modewa ne jeli sare ni jeli bora jatigi busewa emma ye wallahi ngo ala tanunade to ko bi gorondo ani gorondo jeli sare andan yere
o nɔfɛ bilen koyi an ka hɔrɔnmuso min bɔra a la ka k'a ye ka bɔ a la o man gɛlɛn ka k'a ye o de ka gɛlɛn kuru in tɛ la kuru masa juja in tɛ la ɲɛdɛ kuru 4 kɔnɔ sigi ni fadu kɔnɔ yɛrɛ la ka bi wɔrɔ ko k'u b'a ta mɛlɛnkɛ ko k'a k'a ɲininka a da la a ko n'i fa sara sa dɛ k'i ti kɛ fɛn ye n'i ba sara i bɛ kɛ fɛn ye maa min ti kɛ fɛn ye i b'o dɔn o ye adamaden jigida ye an ka jigitugu masa kɔri baasi t'i la jeli bɔrɔ namu ko n'i y'a mɛn i muso ko ka di ye a sɔn ɲuman de y'a kɛ kosɛbɛ wa n'i y'a mɛn i muso lɔgɔti la a sɔn ɲuman de y'a kɛ kosɛbɛ e ka bɔ i ka baarayɔrɔ la n'a sera muso cɛ ɲuman ma orozi la bɛɛ ni ɲɔgɔn ninnu n'i ye nasɔngɔ d'u ma walayi f'i bɛ se wa jeli bɔrɔ u bɛ dumuni duman tobi k'a bila i ɲɛ kumakan dumanw wusulan dumanw orozi la bɛɛ min y'a kɛ faso kɔnɔ k'a kɛ badu kɔnɔ bilahi an b'o le tanu bi e ma ye n ba ye sigi yanni a ka sa a ko sare ka n'a fɔ bɛɛ ye ka n'a kɛ bɛɛ ye jeli bɔrɔ nin yɔrɔ in na n bɛ kuma orozi la bɛɛ la sabula orozi la bɛɛ ye maa min ye barikaden don wa nangamaden don bilahi jeli bɔrɔ jeliyakan a tɛ fɔla dangaden n'i y'a fɔ dangaden a kɔ ye nimisa ye bilahi i kan k'a fɔ maa min ye o ye orozi la bɛɛ n'a ɲɔgɔnw ye maa min daraka ye mɔni ye ani maa min daraka ye buru ni sɛfan ye walahi olu tɛ kelen ye kosɛbɛ kɛ sare orozi kɔni baasi t'i la baasi foyi tɛ na mais bi kɔni baasi ba de bɛ na cogo di tan aw yɛrɛ nana sɔrɔ ka n'a sɔrɔ n jɔlen don énervelen ba de don a ye dagantigi kana na énervé anw yɛrɛ taara so a fɔra an ye k'i nana chantier la yan nka an kun ɲinɛna k'a fɔ ko bi ye dimanche ye jeli bɔrɔ basa in bila sa cɛ mais sare cɛ mais sogo tigɛ nana cɛ n fana ye yala mi sa an bɛ hɔrɔnw de kɛrɛfɛ ni tila ka cɛ ayi mɛ ayi n ka ayi tension de bɛ na a bɛ se ka wuli hɔrɔnmuso ɲɛnen jeli bɔrɔ ka ko denmisɛnniya ko de bɛ ale la hali sisan min yɛrɛ bɔra n ma bɔ ni wari ɲɛnama ye n bɛ warimisɛnnin dɔ d'aw ma a bɛ n sɔrɔ so quoi a y'o kɛ essence sɔngɔ a barika hɔrɔnmuso ɲalen jeli bɔrɔ ne t'a tanu ayi ma nin faamu ni n ko n t'a tanu ni y'a tanu a b'i ko n y'a nini kosɛbɛ sabula orozi labɛli don dɔ la ne tɛmɛna Bamako ne ni hɔrɔn caman jɛra walayi ne ni jatigi caman jɛra nka ne min ɲɔgɔn y'olu la jatigi dɔw bɛ yen n'u y'a d'i ma u b'i kunna da jatigi dɔw bɛ yen n'u y'a k'i ye u b'i lebu e min bɛ tile k'a d'a ma bisabililayi lebuli t'a la kunnadali t'a la bilayi e y'a y'i ba la tiɲɛ don jeli bɔrɔ a fɔ orozi i k'a ni ce orozi labɛn walahi anw b'i fɔ k'i barikada tiɲɛ ka d'a kan bilayi i y'anw jigi tugu bi wa i y'anw sutara bi siga t'a la sabula a to k'i tanu munna b'i tanu sabula i ye kɛwale de bi bilahi e y'a k'aw ɲɛ anw b'a fɔ tiɲɛ nka sare bilahi i ye n ka sogo bila a bolila a digira ne baro na mais ala k'i sara bilahi ala k'i sara ala k'a n'i sara walahi i ye min kɛ na a ye n tɔɔrɔ bilahi jeli bɔrɔ kuma tɛ nin kɔ bilen a fɔ an ɲɛna k'a ka tugu n kɔ n bɛ taa sogo bɔ firigo kɔnɔ ayiwa hɔrɔnmuso ɲɛ cɛ mais sogo tɛ basa sogo bɔ sa jeli bɔrɔ e ka sabali sa n'ala sɔnna ne bɛ jɛ wari in bɛɛ kɔ n b'a d'i ma cɛ o tɛ basa sogo sa cɛ bilakorow ɲininka basa prix ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ amadu ko a ka ɲi sa e ka nin minɛ ayiwa ne ka hɔrɔnmuso ɲɛnen i komi an kun ko k'an bɛna bɔ i la nka ne bɛ taga n'ala sɔnna n bɛ jeli bɔrɔ n bɛ segin n bɛ nin sɔrɔ yan ayiwa baasi tɛ ayi an bɛna aw sɔrɔ yan ayiwa an b'a kɛ ten i ni ce an b'a ayiwa baasi tɛ walayi jeli b'a dɔn han ne ma mama wele nin ko in na han walayi n dusu tɛ suma e ɲɛ tɛ kogo kɔfɛla la orozi labɛn sare yɛrɛ taara o diyara n ye o ne tun mago b'i la maaya ci dɔ la an ka ɲɔgɔn ye fɔ ka soju kɔnɔ an ka soju kɔnɔ soju kɔnɔ dimanche ni ne bɔra ka na santier la ne tɛ segin so joona dɛ n faamuya sa nin ko in de ka ɲi soju kɔnɔ an ka mulaze k'a bɛrɛ bɛn an fila ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a mulaze awɔ kɛ cɛ ni muso ka ko bɛɛ tɛ mulazeli ye wa ok problème t'a la ok an bɛ se ka ɲɔgɔn ta ayiwa baasi tɛ an ka taa du kɔnɔ sa ne ka hɔrɔnmuso ɲalen k'i bɛ jeliw faamu foyi t'o kɛ ni hɔrɔnya tɛ o ani ladamu ani hakilisigi de b'o kɛ i y'a ye surprise surprise wa dagabanamuso n'a ka patron ba o ma gɛrɛ
Eh, ni y'an kɔrɔw ye sa dɛ. Lesbienne. Non, je fais pas au coup. Eh, fais pas au coup. Ah, belle la bosse 600. Eh, ne b'a dɔn. Bilahi, aw ma ne dɔn. Non, ne n'aw ye ne dɔn ko ne ye jeli. On est là. Il fait ça. Impoli. Varan mise vous frère. Vous frère. Aïe, ça bonne là. Wala warti ki ne là. Da wala téléphone ba. Wala ne b'a dɔn. Babo wala babo. Ayi to babo. Wari dɔ bɛ yen a bɛ yan fɛ poche de kɔnɔ. A bɛ ayi yan yɔrɔ de don. Mais ayi sabali. Ayi sabali sa. Ala. Ah, kule mo Aye jelu de sa. Mani ka fenta. Ko ne jeli baro. jeli. Aw sare to kelen de. Mo sisa. Tamanda ma be tamani po. Ala ay tamani ah. Amo ko tanda nimna sama. Jeli. Aw fla de godo. Aw ne mina ka bom godo la. 600 mume. Yiki ne mina. Name. 600 mume. Ibe yele di. 600. Eh, kayele. Taman nimne. Ibe yele 600. Fait. Ni kayele. Ijo. Fait. Aïssa je. Nga ta krefe. Parce que ninja bo. Aïssa tiens moi kuna. On est jelu de. Tiens moi kuna ça tiens mo be yela. Bare il place là, va voir. Eh, aw ne mine. Ayele. Aw fla. Kashi. C'est bon quoi? Kashi. Trimebe ka meminize o Antonio. Kashi. Kashi. Don. Tamani po. Tamani. Jadi ka tamabo. Jeliba. Ka Aïssa wali. Tamani po. Donc on a fait. Aïe Donc il a donc Jenja ki muso donc ça. Jenna dige domino OK. OK. Ana ta abi tigere fa. Okay. Abamo. Aïe ne ko mai. Mabo. Wala bile para sanite metri ba atoma droba besi. Te aïe soli te. Giga Te ne ko mai. Allah ni mi bre. Te aïe. Te yele doni. Te oroji yele doni sa. Te yele doni sa. Soyez biribai. Oh, Ataka. Fonda wa chevalier. Amaya mawi ana. Kakata i. Oh, tirme no creo. Varan. Ayambla parce que nouvelle mouvement pas wa.